Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do aw ma fili aw sɔgɔra ɲuman na yaasa ka se ka kibaruya sɔrɔ Mali ni diɲɛ kan bamanankan na ni y'an ka bi mai kalo tile 29 bamanankan kibaruyaw ni o waati selen wulafɛ kibaruyaw bi kunnafoli bakulubaw bɛna tali kɛ an ka jamana diinɛw minisiri
i n'a fɔ a kun fɔra cogo min na ko seliba ye sibiri don ye nka ka kɛ ni kunnafoli kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen sigilen ye a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka kɛ jumadon nata ye bawo ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu ye kibaruya dɔ di communiqué dɔ in o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana jɛkulu mun ni o sigira ka cɛfɔ ni kan bɛɛ charti ni o y'an ka bɛnkan mun bɛ ka sɛbɛn ka bila sen kan olu taara u ka bɛnkan sɛbɛn ka taa ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye an bɛna an da don la k'o walawala aw ye kɛnɛyako bunakun kan kɛnɛyasow la maaw bɛ kunbɛn cogo di fo ka taa se kɛnɛyasow ka sanuyali koɲɛw ma an ka jamana kɛnɛya ni ɲɔgɔndɛmɛ minisiri muso ale ye kalanbulonba dɔ nun don mun bɛ tali kɛ o baara sabatiliw kan an ka jamana kɔnɔna la kalanko bunakun kan CNT maaw olu ye projet loi 2 ta mun bɛ sanfɛ kalanso 2 jɔli kofɔ an ka jamana kɔnɔna la ni o dɔ bɛ tali kɛ université ba 2 Bajangara ani Kayikaw bara Banque Africaine Développement badi a ɲɛma kɛra Mouritanikaw ka cɛbalen ye minnu ni u kundana ka na bonya sigi Mali jamana kɔrɔ ka kɛ ni wari bonba in a ɲɛmaya sigili baaraw ye ninnu de ye kunnafoni bakurubaw ye kunnafoni wɔɔrɔ bɛ fara mun kan ka a lase aw ma sɔɔni sɔɔni jani bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen sanfɛ aw dangana aw minnu ye danaya da jani kan k'aw kunnafoli ka foli ni tantoli segin ka k'o kura ka lase aw ma i n'a fɔ n ɲɛkulo lasɔmi cogo min na an ka jamana diinɛw ni ladalakow minisiri Dr Mahamadu Kone a ye kunnafoli kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen sigi bi flash spécial ORTM jabarani sanfɛ ka kɛ ni seliba kaloko o koɲɛw ye n'a fɔ kunungo an kun ye a lase cogo min na minisiri kun ye cikan bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko seli kalo kun ma ye ka kɛ ni kunungo ye bawo a kun yirala k'a fɔ ko sibiri juin kalo tile 7 o de kun ye seli nka ka kɛ ni sɛgɛsɛgɛliw ye jɛkulu mun bilala ni o ye commission ye ko olu nana segin k'a fɔ minisiri ye ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko kalo kun yera an ka jamana fan caman fɛ baaraw olu de kurakurala minisiri bɔra ka o de laseli lase malidenw ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko commission ye baara min kɛ k'a kan ka fo kosɛbɛ bawo ko u y'a yɛrɛ k'a fɔ ɲiniliw kɔnɔna de la yɛlɛma bɛ se ka don fɛnw bɛɛ lajɛlen na wa ko fɛn fɛn de bɛ na ni jɛya ye kaloko ani diinɛko baaraw la an ka jamana kɔnɔ k'u b'o sira de fɛ an ka jɛ an ka jamana diinɛw ni ladalakow minisiri Dr Mahamadu Kone ale ka kɔrɔfɔw lajɛ. N bari silamɛw ka aw fo k'a barika la ka adresse maliyɛnw na bi wulada in na an ka directeur national bɔra ka communiqué kalan a ye communiqué min kalan o communiqué b'a yira k'a fɔ o kun ye min fɔ k'a fɔ ko seli ye samedi ye ko seli kɛra vendredi ye mun nana n'a ye an ka commission min bɛ baara kɛ kalo ɲini ni kalo kibaruya faralen ɲɔgɔn kan commission ni jamana silamɛ kalanbaaba bɛɛ de b'a kɔnɔna na mun bɛ baara kɛra ala ni a kɛra gansan kama o tɛ ka baara kɛ minisiri ɲɛda filɛli kama o ka sira yɛrɛ tɛ minisiri la o tɛ ka baara kɛ mɔgɔ si kama fɔ ala ni a ka kira mais jamana kɔnɔna na jamana ye jamana organisé de ye jamana bɛ o bila cadre dɔ de kɔnɔna na u ka baara kɛ o cadre kɔnɔna na k'a ta Kaye Sikaso Tumutu Kidali a région kelen-kelen bɛɛ lajɛlen a cercle kelen-kelen bɛɛ lajɛlen a alimamuw ni fɛnw o de bɛ kibaruya fara ɲɔgɔn kan kelen-kelen ka na di commission de ma Bamakɔ yan mais silamɛw bɛ ba ka intéressé o ka kalo ko la fɛn min ye diyagoya yɛrɛ n'o ye seli fana ni lansara ni fitiri ni safo ye o heure n'o fɛnw mɔgɔw t'o jate mais an bɛna don seliba min kɔnɔ seliba ye nafila de ye mais nafila min don a kan ka bonya a nafila y'a kɔrɔtɛ ko fɛn den don mais o nafila mana daminɛ e bɛ silamɛ dɔw jijɛni ye o la ka ɲɛda wɛrɛ yira ka u ka silamɛya bonya ka tɛmɛ mɔgɔ min bɛ baara kɛ commission kan cɛ fɛn bɛ commission kɔnɔna na nin bɛɛ ye denbayatigi ye nin bɛɛ ye danbetigiw de ye nin bɛɛ ye hɔrɔnw de ye nin bɛɛ ye silamɛw de ye n'u bɛ ka baara nin kɛ condition min na ni e bilara a la tile kelen e tɛ ye commission la bilen donc ni mɔgɔw y'o baara kɛ o cogo la ten san o san u bɛ si o ɲɛna ala fana kama u bɛ kibaruya min sɔrɔ u b'o de fɔ silamɛya sariya la fatuwa min bɛ yen n'o ye avis religieux ye mais n'i ye fatuwa kɛ i bɛ fatuwa kɛ i ka dɔnni dan de la n'i y'a sɔrɔ i bɛ baraji 2 sɔrɔ n'i y'a jɛ i bɛ baraji 1 sɔrɔ
commission fana bɛ baara kɛ ni a ka kibaruya sɔrɔli dan de ye. Commission ye kibaruya min sɔrɔ Mali fan bɛɛ a ka ca ni yɔrɔ 60 ni kɔ ye o de ko kalo ma ye. Aw yɛrɛ mun ka yɔrɔ la kalo ma ye aw ka mɔgɔ tun bɛ commission kɔnɔ o seginni kɛ ka na aw sɔrɔ k'a fɔ ko a tun ye kalo ye. Mun b'a kɔnɔ don ala de bɛ gundo don mais ne kɔni b'a ye n taabolo ma ɲi. Et surtout mun tɛna ka bila réseau kan an ka numéro b'a kelen-kelen bɛɛ bolo directeur national ka numéro b'o bɛɛ bolo o an bɛ aw sɔrɔ ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Mais pourquoi mɔgɔw sigira tile 2 fo kana sigi tɛmɛ ka fɛn bɛɛ fɔ an ma kibaruya di an bɛ ka kibaruya bila poche kɔnɔ. C'est comme si an bɛ ka ɲɔgɔn dɛndɛn c'est comme si commission y'a dama fɛn de n balimaw f'a k'a dɔn k'a fɔ jamana o jamana organisation de bɛ yen. Commission tɛ mɔgɔ si faden ye. Commission fana bɛ yan bɛɛ de kama. Commission fana ye silamɛya baara kɛ bere dɔ de ye o bɛ baara kɛ ala ni kira de kama faama tɛ k'o influencer faama tɛ se k'o influencer o ye baara kɛ u ka diɲɛ kɔnɔna na ale y'o kibaruya min sɔrɔ ni o y'o kibaruya bɔ ni yɛrɛ n'a ye réseau sanfɛ haa nin ye kabako ye dɛ commission yɛrɛ an t'a dɔn o ye baara kɛ cogo min na e ye silamɛtɔ sira ala ye dɛ commission ka baara kɛcogo san o san commission bɛ baara kɛcogo fɔ bɛɛ ɲɛnɛ jamana fan bɛɛ la mais dɔw ka sira si t'a bɛɛ intéressant la. O bɛ bɔ dɔrɔn walasa an ka baara saboter ni hakilila min ye o de b'a la mais ministre nin bɛ yen ministre nin tɛ yen o silamɛya bɛ yen commission nin bɛ yen a tɛ yen o silamɛya bɛ yen donc anw bɛ yen anw tɛ yen o silamɛya bɛ yen donc n'an bɛ diinɛ min ka binako ka don na an b'o tɔgɔ de fɔ donc bi tɛ silamɛya an bɛ k'o de tɔgɔ fɔ donc an ka kɛ ala kama an ka baara kɛ ni sɛbɛya ye ka kɛ kumaw bila réseau kan tɛ yen. Réseau kan ka kɛ banaw wuli ka kɛ sitanaw wuli mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n t'a dɔn k'a fɔ a tigi b'a kɛ hakilila min ye mais ala bɛ yen dɛ walahi ala bɛ yen walahi ala bɛ yen anw ka la ala la ni ala kama ko kun tɛ commission tɛna sigi k'a fɔ ko bɛ segin kɔfɛ surtout mɔgɔw bisigiya bɛ bisigiya cogo min na ko faamaw de bɛ ka commission diriger mais diyagoya jamana o jamana a bɛ bila faamaw ka minɛn de kɔnɔ. Arabie Saoudite ni jamana ye kalo ye ka ban k'a fɔ ko de façon officielle k'a yɛrɛ ka ban e cɛ o cɛ bɛna bɔ o kɔfɛ k'a fɔ ko e ye kalo ye bɛ k'a fɔ sira wɛrɛ fɛ e bɛ minɛ ka datugu kaso la siga si tɛ a la parce que jamana kan ka bonya de parce que nin bɛna kɛ komi a bɛ a bila dɔw kɔnɔ a commission de kuma kelen fɔra a ye nin fɔ tan a ye nin fɔ tan non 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 commission bilan bɛ yan aw diinɛtigi wele ka kibaruya kama n'a ye kibaruya min di waati min o fana de bɛ bɔ ka di aw ma maloya foyi tɛ commission na k'a fɔ ko kibaruya dɔ dira ko a vérifié ko tiɲɛ don ko ka segin kɔfɛ ala ko t'o ye o tɔgɔdiya tɛ ala ko ye o ka constater non n'a ye nin kɛ u bɛna tɔgɔ tiɲɛ nin ne bɛ a yira k'a fɔ Mali jamana ye danaya jamana ye nin ne b'a yira k'a fɔ Mali mɔgɔ ba minnu bila nin commission kɔnɔ danaya mɔgɔw don et surtout aw mɔgɔ faamaw tɛ juma fɛ seli la. O dun ye juma a sabakara juma nin na jɔn malo la sisan e min bɛ ka bisigiyali kɛ ko faamaw tɛ juma fɛ e le malo la e min bɛ ka bisigiyali kɛ ko commission bɛ ka baara kɛ ni faamaw nɛlen de e le malo la n'o tɛ commission tun tɛna segin a ka baara kan k'a fɔ ni ala kun kɛra sago ye n y'a ɲini ala fɛ ala ka barika don an ni aw la ala ka barika don silamɛya la ala ka barika don jamana na nin ye communiqué ye communiqué min an b'a fɔ ka kow walawala mɔgɔw ɲɛna u k'a faamuya. Kana kɛ komi baara kɛra fisigi fasaka baara dɔ de ten dɔrɔn ka bala k'a segin kɔfɛ a ma kɛ ten dɛ baara kɛra ni jija laban de a laban a banna pewu mais ni aw bɛna fɛn wɛrɛ créer mɔgɔw kunkolo kɔnɔ baara min yɛrɛ kun kɛra o mankan kun wulilen don mais hali ni an ni arafa ye silamɛya arafa ye ɲɔgɔn cɛ o y'a dama kiti ye silamɛya gansan ni ɲɔgɔn cɛ mais silamɛya lɔnnibagaw fana ɲɔgɔn cɛ. N'an bɔra kɔnɔ an bɛna bɛn ni keleya sɛbɛnfura mun ni o baaraw bɛ sen an ka jamana kɔnɔ ko charte nationale pour la paix la réconciliation baara mun n'a bɛ ka kɛ ni an ka jamana kɔnɔdenw hakilina ye jɛkulu mun sigira ka se ka ni sariya ba in ka a sɛbɛn ni a ɲɛmaa bɛ jamana premier ministre kɔrɔ Usman Isufu Mayiga bolo u ka baara kun kan ka cɛ ka kɛ ni juin kalo tile 30 ye nin waati in na u ye kunnafoni kɛnɛ sigi ka kɛ ni bidon ye bi alamisa mais kalo tile 29 yaasa ka taa ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye baara bɛ lahala mun kɔnɔna la ani baara kan ka taa sira mun fɛ malidenw ka bɛn ni keleya o ɲinini sira fɛ n'a fɔ mun hakilina tara an ka jamana kuntigi fɛ o kunnafoni kɛnɛ in kɛnɛ kan Keba Jalo kun bɛ yen nɔ Janin tɔgɔ la ye mun sɔrɔ an ka jɛ an k'o lajɛ. Bi an nana maison de la presse la kana kunnafoniya di
presse mɔgɔw kan an ka baara hukumu kɔnɔ komi baara in sera kuncɛmayɔrɔ ma donc an y'a ɲini k'an bɛna ka na ka sabu kɛ presse jɔyɔrɔba kunnafoniyaw jɔyɔrɔba de bɛ an ka baara in taabolo la an ka baara min bɛ boli bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn faamuya bɛ se ka sigi malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na donc o de kama sa an nana ka na maison de la presse la ka na an bɛ baara min na ka na kɔnɔ kuma kumabaw ɲɛfɔ aw ɲɛna walasa aw k'a dɔn an ka baara bɛ ka boli minnu kan ɲininkaliw nana kɛ an ka présidentba n'o ye premier ministre Ousmane Issoufou a da sera baara an ye baara minnu kɛ n'o ye d'abord ka kuma bɛn kan ka kuma an ka lakana n'o ye sécurité réconciliation an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na a ka discours kɔnɔna la a y'a fɔ k'an ye maliden fanba caman lasigi n'o ye concertation ye ka taa Mali kɔnɔna la ka taa Mali kɔ kan maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔfɛ olu nana an b'a fɔ minnu ma an ka personnes réfugiées déplacées olu fana olu bɛɛ nana président kɔrɔw an y'olu kuma ɲɔgɔnya premier ministre kɔrɔw fɛn o fɛn n'o da bɛ se ka don Mali kuma la an y'u bɛɛ wele ka na parti politiques an y'u wele bila u bɛɛ ma u bɛɛ nana pour que an bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya cogo min baara in ka se ka nɔgɔya an bolo donc o baara in de bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma ni an nana ka na i b'a fɔ kɔmasegin fasɔnya dɔ ka n'o kɛ presse mɔgɔw ye ka n'o kɛ kunnafonidilaw ye u ka se k'a faamuya an ye min kɛ baara in kɔnɔna la ɲininkali dɔw nana boli a kan parti politiques olu ka dissolution bon k'a sabu kɛ mɔgɔ caman b'a miiri k'an ka nin baara in kɔnɔna la an bɛ kuma charte des partis politiques kan donc o la faamuyali dira mɔgɔw ma k'a fɔ ko an ka charte ni charte des partis politiques tɛ kelen ye jamana ɲɛmɔgɔw y'a laɲini kɛ ka charte des partis politiques k'a dissous mais anw ka charte an bɛ fɛ ka nɔgɔ bɔ o kuma la bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ an ka charte ye charte min ye bɛn ni kɛnɛya bɛ se ka sinsin malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na fɔ ka bɛn bɛ se ka kɛ ka sabu kɛ an ye accord caman signé ka tɛmɛ donc o accord ninnu kɛra an ni walimɔgɔw de cɛ donc jamana ɲɛmɔgɔ y'a laɲini sisan ko pour que malidenw yɛrɛ ka se ka sigi an yɛrɛ dama mɔgɔ si ka n'i da don a la an yɛrɛ damaw ka sigi gɛlɛya minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ furukufuruku minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka solution sɔrɔ olu la cogo min na walasa an ka se k'an sigi ka c'est vrai n'i ko n'an ka sigi ko an ka kɛlɛ donc an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na walasa problème gɛlɛman minnu bɛ Mali kɔnɔ n'o bɛ bɛn ko la n'o bɛ sécurité ko la n'o bɛ réconciliation ko la an bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya cogo min na walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la donc an y'o de kɛ baara in kɔnɔna la donc baara in komi président de la transition son excellence le général d'armée Assimi Goïta o de ye an bila baara la donc a ye moyen bɛɛ bila an ka disposition na a ma pression kan a ye an to an yɛrɛ ma k'an ka taa mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya n'olu ye min fɔ an ɲɛna an k'o de don n ka gafe in kɔnɔna la. n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga a ye jalajɛba dɔ nun don bi ka kɛ ni alamisadon ye jalajɛ mun ni o bɛ tali kɛ jɛkulu mun sigira ni ka se ka an ka sanubɔyɔrɔw ka olu baaraw lakɔlɔsi yaasa jɛya ka se ka na sanubɔyɔrɔ la n'u b'a jɛkulu wele ko iti Mali la k'a fɔ ko nin tun y'u ka sigi belebeleba tako 8nan ye kɛnɛ mun kan ni u bɛ hakili falen kɛ tako 7nan tɛmɛnen ni o kɛra san 2024 hakilina mun kun taara o kɔnɔ ani laɲini mun kun kɛra k'a lajɛ baaraw bɛ yɔrɔ mun ani fo ka taa se don nataw la yɛlɛma kura mun kan ka don a la ni jɛkulu in ka baaraw a bɛ sigi kosɛbɛ an ka sanubɔyɔrɔ la ka jateminɛliw kɛ san 2024 sanu nafa ani sanu hakɛ jumɛn bɛna bɔ ka don an ka jamana kɔnɔ mun bɛna se Waganɛba Buguni siraw ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko jɛkuluba in ni o ye iti Mali ye u ka nin jalajɛba in kɛnɛ kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni an ye chiffre ta san 2024 ko majɛnw dɔw bɛ yen nɔ walima fɛn camanba de bɛ mun kan ka fara a kan bawo ko jamana minisiriso ani fo ka taa se jamana ɲɛmaayaso dugujukɔrɔ nafolow minnu bɛ olu baaraw kunna ko u ye fɛɛrɛ dɔ ta ka se ka sanu bɛ bɔ ni sariya mun ye ka olu yɛlɛma ani fo ka taa se cakɛda minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka baara kɛ ka se ka olu ka baara kɛcogo ka yɛlɛma don a la ani malidenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na an ka sanu nafolo kɔnɔna la yɛlɛma donna ninnu bɛɛ lajɛlen de la k'o kɛra sabu ye baaraw bɛ ka yɛlɛma hali n'a sɔrɔ a bɛɛ ma dafa kosɛbɛ ko laɲini ye mun ye camanba ka se ka fara an ka jamana sɔrɔdaw kan min ni sanu nafolo dugujukɔrɔ nafolo tɔw
olu be mun don an ka waganaba kɔnɔna la ko n'i y'a ta ka lajɛ jateminɛ la san 2023 a yɛrɛ la k'a fɔ wari minnu ni olu bɔra recette nu u donna k'a fɔ ko sanu taara kɔ kan ko be 100 sara la 82 la ani fo ka taa se l'impôt ko olu ye wari minnu ladon 100 sara la 21 maa minnu ye baara sɔrɔ a kɔnɔna la 100 sara la 1 ko wari min kun ni a y'a ladon sanu nafolow n'a ɲɔgɔnw dugukɔrɔ nafolow ko miliyari 600 a y'o de ladon an ka waganɛ kun ka kɛ ni jate minnu kɛra san 2023 kɔnɔ k'o de la san 2025 in na jalajɛ in kɔnɔna la ko u ye hakilinaw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan an ka jamana sanu bɛ se ka an ka jamana nafa cogo di camanba bɛ se ka fara nafolo kan nafolo mun kan ka don waganɛba kɔnɔ cogo di dugujukɔrɔ nafolo sanu n'a ɲɔngo olu ka wulikajɔw nin jɛkulu in y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ o de kadara kɔnɔna la wa o ni jamana ɲɛmaayaso tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo jamana premier ministre k'a ye jigisigi d'u ma k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛna u janto kosɛbɛ sɛbɛnfuraw la ani k'u janto kosɛbɛ anw ka sanu nafolo k'a sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman k'a lajɛ ko ɲuman n'a fɔ o ye jɛkulu in ka baara ye k'u bɛna bolo ɲɔgɔnma kɛ yaasa an ka sanu ka se ka yelen an ye an ka dugujukɔrɔ nafolo an ka se ka o tɔnɔ bɔ keba n'an bɔra kɔnɔna la an bɛ taa kɛnɛya ko bunakun kan an ka jamana kɛnɛyaw ni ɲɔgɔndɛmɛ minisiri muso ni o ye médecin colonel Assa Badiolo Touré ale ye kalanbulonba dɔ nin don hakili falen mun ni a bɛna kɛ kɛnɛyasow kɔnɔna la maaw bɛ kunbɛn cogo di ani fo ka taa se kɛnɛyasow lakanako ani a sanuyali kow bɛ kɛ cogo di baara b'o o de ka maison des aînés kɔnɔna la ni a baara ninnu dɔli yɛrɛ kun bɛ an ka jamana kɛnɛyako minisiri muso bolo a kɛlen ka kuma ta ja dɔw bɔra ka yɛrɛ la ja minnu ni maaw bɛ gɛlɛya caman fɔ gɛlɛya minnu ni o bɛ an ka kɛnɛyasow kɔnɔ maa caman yɛrɛ k'a fɔ kɛnɛya ko gɛlɛya camanba de b'a kɔnɔ bawo ko maaw bɛ taa u jɔ ka kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔnɔ maa camanba de ye gɛlɛyaw ta k'a fɔ ja dɔ senfɛ o ja de kɔfɛ minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in sera yɔrɔ min bi ko fo ka ɲangini bere de ta fo ka tɔgɔfɔli de kɛ ni maa minnu nɔ yera walew la u kan ka baara min kɛ u b'a kɛ kɛnɛyaso kɔnɔ maaw ma kunbɛ ka ɲɛ banabaatɔ degunnenw maa minnu mana nɔ ye ko olu ma kunbɛ ka ɲɛ ani kɛnɛyasow nɔgɔli ko ka tɔgɔfɔli kɛ ka yirali kɛ o la ɲangili berew ka ta ko bawo ko nin kuma in fɔra a bɛ waati jan bɔ kuma bɛ ka fɔ ko nin kuma in na ko fo ka a ko de ka dan siri a la ko n'o kɛra an ka kɛnɛyaso bɛ se ka sabati kosɛbɛ keba Assa Badiolo a ye kɔrɔfɔ mun fɔ nin kɛnɛ in kan an bɛ jɛ an b'o lajɛ a bɛɛ fɔra kabaluba dɔgɔtɔrɔya ma nɔgɔn dɔnnibagaw yɛrɛ b'a fɔ ni ala y'i garijɛgɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye a ye koba de k'i ye parce que ala ye e de ci i ka se ka mɔgɔninfinw lafiya mɔgɔninfinw lafiyali fɔlɔ kɛnɛya n'i bɛ kɛnɛya di mɔgɔ ma a kunbɛli cogo ɲuman yɔrɔ saniyali bɛ caman bɔ mɔgɔw ka bana la mais u b'a fɔ cogoya min na dɔgɔtɔrɔw bɛ taa ne ma sɔn o kuma ma korokara u ka sow b'a kɔ kan dɔgɔtɔrɔw ta t'o ye mɔgɔninfinko de don mɔgɔ min n'i ma mara i ka so i tɛna se ka na baara yɔrɔ la k'a fɔ k'i bɛ baara suguya dɔ kɛ bɛɛ n'i ka mara bɛ bɔ i ka so n'i y'a décidé k'i kɛra dɔgɔtɔrɔ ye k'i bɛ mɔgɔw dɛmɛ i b'i cɛsiri de k'u kunbɛn ka ɲɛ kuma caman kɛra nin ko ninnu na ten ɲɔgɔnyew kɛra ɲangiliw kɛra mais an b'o de fɔ sisan an bɛ responsabilité sigi an ka service an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de kunna anw minnu filɛ nin ye anw bɛ sanfɛ anw bɛ baara kɛ cogo min an bɛ b'a dɔn mais n'an cunna ka taa dɔgɔtɔrɔso dɔ la seli fana i b'a sɔrɔ a tilan bɛɛ taara so i bɛ si ka taa dɔgɔtɔrɔso la i b'a sɔrɔ stagiaires ni bénévoles ni fɛnw de bɛ yen nɔ olu tɛ dɔwɛrɛ la dɛ jini bere feere ni kamifan feere n yɛrɛ ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ n yɛrɛ ɲɛ a ye donc an k'o comportement il est temps que an k'o de dabila ne directeur min fana y'o ye ne ma se ka fɛn b'o la o kɔrɔ e n'u jɛmakan don n'anw fana bɛ min kɛ anw k'o kɛ o la donc an b'a ɲini kumaw ka kɛ syndicats consommateurs an y'a fɔ cogoya min na dénonciation ne ko min ma kɛ ka ɲɛ k'a fɔ ministère de la santé la an yɛrɛ bɛna yɔrɔ bila mɔgɔw ka na ne min kɛr'i la don min na kɛr'i la dɔgɔtɔrɔso min na min y'a kɛ i k'a tɔgɔ fɔ an ɲɛna mais nka b'a la dɛ parce que n'i nana nkalon da an ka mɔgɔ fana na an fana bɛ min k'i la an fana b'o dɔn voilà parce que mɔgɔ fana kana na fɔ ka baga mɔgɔ ma ten dɔrɔn an tɛ baga mɔgɔ mais min kɛra tiɲɛ kan avec des preuves nous-mêmes on va investiguer pour voir ce qu'il y a ka courage di bɛɛ ma bɛɛ ka baara kɛ keba nin kɛnɛ in kan
CNT commission santé kɛnɛya ko o ɲɛma bɛ maa min bolo ni o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale fana ye laseli dɔ kɛ nin ko in kan b'o lajɛ. Non, fɛrɛ wɛrɛ tɛ yen, sariya ka bonya dɔrɔn. Sariyaw de taara, sariya minnu kumana urgence kan n'o ye loi hospitalière à article 8, 9, 10, 11, 12 ani loi hospitalière sariya 29 ani 30 a kumana mɔgɔw minɛ cogo ni kunnafoni di cogo kan. Sisan an m'an jɔ an jɔyɔrɔ de la, kulonkɛ de bɔra Maliko la. Mɔgɔw ka kɛnɛya tɛna se ka kɛ fɛn wɛrɛ. Dɔgɔtɔrɔ ɲumanw bɛ yen, mais u tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ mɔgɔw dɔw ka jogo fɛ. Donc sisan a bɛ cogo minnu na i n'a fɔ madame la ministre y'a fɔ cogo min, fo tɔgɔ fɔ de ka kɛ nin ko la. Ni min ye kolankolon kɛ i nɔ ka minɛ i ka bɔ mɔgɔw cɛ la. Parce que an tɛna to jamana in kɔnɔ bilen ko Mali kura bɛ yen nɔ ka sɔrɔ jamanadenw tɛ furakɛ. U ka hakɛ de don, u ni min ka kan o bɛ d'u ma, dɔgɔtɔrɔ ni mun ka kan o bɛ d'u ma. Ni minɛn tɛ yen an bɛ se ka minɛn ko kuma fɔ, mais a dagalen de tɛ ka banabagatɔ tɔɔrɔ a kan ka ta cogo min na k'i kɔ don a la. Donc kuma fila fosi tɛ yen, ɲɔgɔn nɛgɛn tɛ yen, musalaka tɛ yen, an bɛɛ ye maliyɛn de ye, an bɛɛ ye don dɔ la banabagatɔ de ye. N'a ye nin ko in musalaka da a tɛ ɲɛnabɔ. Donc minnu bɛ nin ko la n'aw ja u ka dabila, n'aw ja u kana dabila. Sisan ni mɔgɔ mɔgɔ sɔrɔla la e b'a dɔn ko kuma min bɛ ka fɔ ko kulonkɛ tɛ. Keba n'an bɔra kɛnɛyako bunakun kan an bɛ taa kalanko sira fɛ. An ka CNT maaw olu ye projet de loi 2 ta bi sariya ɲɛbila mun ni o bɛ tali kɛ kalanso sanfɛ kalanso ba 2 o jɔli la an ka jamana kɔnɔna la. Kalanso fɔlɔ ni u b'a wele ko université polytechnique o kan ka taa kɛ Bajangarakaw fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ sariya kisɛ mun ni a kun taara ka kɛ ni san 2025 ko u ye kala ta o kan. Wasadenw olu caman jɛra ka kala ta. Mɔgɔ 118 olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u sɔnna ni sariya kisɛ ma mun bɛ université jɔli ko kuma fɔ Bajangara marabolo kɔnɔna la. Maa foyi olu ma sɔrɔ a kɔnɔna la 0 contre ani abstention 1 ani fo ka taa se université fɛnɛ belebeleba kan ka taa jɔ Kayikaw bara ni o sariya kisɛ fɛnɛ a kɔ tara bi wasadenw fɛ. A yirala k'a fɔ CNT mɔgɔ 119 olu fana yɛrɛ k'a fɔ ko olu sɔnna nin sariya kisɛ in ma ko nin kalansoba in ka jɔ Kayikaw bara. Maa foyi de ma sɔrɔ CNT maaw la mun b'a fɔ k'a bɛ i kanga nin sariya kisɛ in a ɲɛkɔrɔ. Nin kɛnɛ in kan an ka jamana sanfɛ kalansow ani ɲinini minisiri bɛ yen ni o ye professeur Burahima Kansa ye. Ale y'a ka nisɔndiya yɛrɛ bawo ko nin sariya kisɛ 2 in nin bɛ don olu ka minisiriso ka wulikajɔw ani jamanakuntigi ka kungelinaw kɔnɔna la n'o b'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kalanden bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan ka se ka kalanso sɔrɔ hakaja sanfɛ kalansoba marabolo bɛɛ lajɛlen kan ka sanfɛ kalansoba sɔrɔ ko hakilina mun taara jamana ɲɛmaaw fɛ ni o baaraw bɛ sen na ko nin bɛ nisɔndiyaba di u ma k'a fɔ ko don nataw la Mali marabolo bɛɛ lajɛlen ka se k'a ka sanfɛ kalanso sɔrɔ ni o ye université ye k'o de y'u ka laɲiniba ye. Keba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa iji ko sira fɛ. A yirala k'a fɔ an ka jamana ijiladen minnu ni olu bɛ iji kɛnɛ kan ka kɛ ni san 2025 in ye u ka medinasigi ko u kun cɛra o ye u kunda Magankaw de bara. Jalajɛba dɔ kɛra kunungo jalajɛ mun n'a bɛ tali kɛ ijidenw u bɛ lahala mun na gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ ani u kan ka baara kɛ cogo min na yaasa ka se ka nɔgɔya ko don u ka iji baaraw la. Ibrahima Jawara ni ale bɛ ijidenw nɔfɛ ale ye ɲɛfɔli kan ya ko kan an k'o lajɛ. Ni maa min ko gɛlɛya tɛ hiji baara la i ma tiɲɛ fɔ. Ka d'a kan an balima silamɛw ka wuli ni mɔgɔ jamaba ye ka na wali jamana la ni waati in na ko ɲɔgɔn tɛ. O de la sa bi arabadoyaba in na le 28 mai 2025 gouvernement ka hijidenw a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Makan alhamdulillah. An balima silamɛw kunu ani bi a ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ o sɔrɔla baara kɔnɔna la. I n'a fɔ dumuni tilacogo hijidenw ni ɲɔgɔn cɛ restaurant na. O tɛmɛnen kɔfɛ dumuni fana a bɛ mɔ heure min na cogoya min na hijidenw ka se ka taa misiri la a kana jouer misiri la taa kan. O gɛlɛya dɔw na baara la kunu ani bi n'o ye tarata ani bi araba ye. O de y'a to délégué général Dr Abdul Fattah Sise a ye réunion ba kɛ bi ni délégué bɛɛ ye bi arabadoyaba in na le 28 mai 2025 an balima silamɛw Lazara selilen a ye délégué bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. An kana sigi ka kuma ka hakilina jagabɔ gɛlɛya min bɛ yen k'a fɔ n'o sɔrɔla dumuni tilacogo la ani dumuni min bɛ mɔ heure min na cogoya min na mɔgɔw ka se k'a dun u ye ɲɔgɔn ye bakow la ka kuma dayɛlɛ ka kuma di mɔgɔw ma u k'u hakilina di
cogoya min na u ka kuma hôteltigiw fɛ dumuni ka se ka mɔ a ɛri la k'a tila fana ka di hijiden bɛɛ ma u ka se ka taa misiri la an balima silamɛw. ɛri kelen kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ u ye kuma falen falen déléguéw ye kuma ta kelen kelen ka hakilina di délégué général Dr Abdul Fatah Sise a ye sɛbɛnni kɛ an balima silamɛw. o tɛmɛnen kɔfɛ dumuniko tɛmɛnen kɔfɛ a k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye u ye kuma dayɛlɛ gɛlɛyamisɛnnin minnu bɛ yen k'a fɔ n'o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔna la o ye tawafu kɛcogo ye ka taa tawafu kɛ ka na ka bɔ Madina ka na o gɛlɛyamisɛnninw fana a k'a dɔn k'a fɔ u y'o kumaw fana caman fɔ nin ɲɔgɔn ye in kɔnɔ cogoya min na olu ka se ka corriger baara ka se ka taa ɲɛ. ayi hiji baara kɔni a ka ɲi 100% gɛlɛya foyi t'a la alhamdulilayi Medina diyara Makan diyara ko bɛɛ taabolo ka ɲi 100% an balimaw o tɛ tiɲɛ ye dɛ o tɛ tiɲɛ ye an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ hiji baara ma nɔgɔn jama ka ca kosɛbɛ a ma nɔgɔn ka jama ta ka na ni jamana in na a k'a dɔn k'a fɔ a ma nɔgɔn dɛ gɛlɛya dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ o bɛ se ka sɔrɔ délégation ka fiɲɛ ye nka gɛlɛya caman fana bɛ yen nɔ o ye an bɛ jamana min fana kɔnɔ n'o ye Saudiya jamana ye jamana sariyaw ani hôteltigiw ka tabiyaw a bɛ bɛn fɛn dɔ kan nka o bɛ n'a ye k'a fɔ yɛlɛma fitinin bɛ se ka don o la o b'o dɔw yɛlɛma. alhamdulilayi rabbil alamin ni réunion yi an y'a kɛ une réunion de crise pour voir maintenant ce qui a marché et ce qui n'a pas marché pour prendre des dispositions tout de suite. Donc on a constaté des insuffisances, surtout restauration ko la. Donc gɛlɛya de nana, gɛlɛya min nana fana c'est dit vraiment parce que mɔgɔ caman de bɔra soro kana à peu près pour fana nana ɲɔgɔn fɛ. Donc a ye restauration ko a y'a participer dɔɔni. Donc on a voulu vraiment prendre des dispositions pour que vraiment nin fɛn suguya ninnu o kana kɛ tuguni. Donc o ye kelen ye. Filanan fana ka ɲini délégué bɛ vraiment u ka impliqué dans le service des pèlerins. Voilà, parce que an y'a jateminɛ caman bɛ yen u t'u ka gilet dɔn u tɛ ye kɛnɛ kan u tɛ information di pèlerins wa u tɛ information ɲini k'a dɔn. Donc ka nin insuffisance ninnu bɛ k'a bɛ corriger k'u yɛrɛ bila u ka responsabilité kɔrɔ u k'a dɔn kun min kama u bɛ yan kun min kama u bɛ hijidenw ka service la k'a bɛɛ yir'u la k'a f'u ye u kan ka bɔ sira minnu fɛ. Donc o de fɔra déléguéw ye bi bi na. Donc n'Ala sɔnna inchallah insuffisance min jateminɛna kunu ani bi an b'a fɛ vraiment o kana répéter tuguni sini. Donc o de ye réunion min kɛra bi kun ye. a ma nɔgɔn dɛ nin jamaba in cɛla ka na mɔgɔ miliyɔn hi k'o ta ka na wali jamana kɔnɔ ko gɛlɛya t'o la o tɛ tiɲɛ dɛ gɛlɛya bɛ kɛ hiji kɔnɔ gɛlɛya bɛ kɛ hiji kɔnɔ gɛlɛya mana kɛ a k'a dɔn k'a fɔ solution ka ɲini a la rapidement o de kan ka kɛ. gɛlɛya mana kɛ waati o waati a ka sigi ka kuma k'a fɔ ni gɛlɛya in bɛ yen an b'a dilan cogo di cogoya min na hijidenw ka se ka lafiya nka k'a fɔ ko gɛlɛya foyi tɛ yen fɛn bɛɛ ka ɲi 100% alhamdulilayi i n'a fɔ an bɛ Bamakɔ o tɛ tiɲɛ ye dɛ an balima silamɛw o tuma an bɛ dugawu kɛ yarabi délégué général a ye nin baara min kɛ cogoya min na gɛlɛyamisɛnninw ka se k'o corriger an b'a fɔ ni ka waliman dɔn inshallah aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara wasalamu alaikum ka bɔ Maka yan nɔ inshallah. Kiba n'an bɔra Maka an bɛ taa senukaw bara ɛri la k'a fɔ senu polisilakaw olu ye u tɛgɛ da misi zone dɔw kan ko ka kɛ ni senu n'a lamini ye maa dɔw bɛ ka nin wale in ta ka taa baganmaralaw ka baganw cɛ ka taa n'a ye senu commissariat de police k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ misi zone minnu bɛ senu n'a lamini bɛɛ lajɛlen na tɛgɛ ka k'a bɛɛ lajɛlen kan ka se ka u dagabɔ baganmaralaw da la. Bajangarakaw bara marabolo ɲɛma colonel major Olivier Jasana ye cikan dɔ bɔ ko ale ye wale dɔ ye wale mun n'o ma ja o de la k'u ka kangarida gɛlɛn da u ka baba commandant ye ni o bɛ tali kɛ préfet ani sous préfet la a yɛrɛ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko préfet dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ka don sous préfet ka baaraw kɔnɔ ko ka kɛ ni jamana sariyaw ye dancɛ de bɛ bɛɛ lajɛlen bolo. Préfet olu bɛ cercle kɔnɔnaw la sous préfet olu bɛ arrondissement walima commune kɔnɔnaw la ko bɛɛ lajɛlen ka baara kan ka dan a danyɔrɔ de la ko jateminɛw de y'a yɛrɛ k'a fɔ ko préfet dɔw bɛ ka don baara dɔw la mun tɛ u ka baara ye wa ko u bɛ ka wari minɛ cakɛda dɔw la ni o ye ONG ye ani projet dɔw la k'a sɔrɔ a man kan k'o de la k'a ye wele bila ko bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la ka nin wale sugu ninnu ka dan siri a la ko n'o tɛ ko wulikajɔw bɛna kɛ wa ka se ka ɲangiliw yɛrɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ni maa minnu sɔrɔla nin wale in na. N'an bɔra kɔnɔ la Keleyakaw bara jamana ɲɛmaa ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu baaraw olu ye jibondo 2 ta k'a di dugu 2 la dugu 2 mun bɛ Keleya marabolo kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin sigida in kɔnɔ
jamana ɲɛma ka conseil mun be ɲɔgɔn dɛmɛ bunakun kan ni o ye Agib Damele ale n'a ka délégation u taara se Keleya commune réal kɔnɔna la ka taa ni jibondo fila ta ka a diw ma yɛrɛ la k'a fɔ ko jibondo in dili kɛra nisɔndiyakoba ye ka ɲɛsin sigida denw ma ko nin bɛ a ta 438 fo ka taa se 439 o jibondo ne dira an ka jamana ɲɛma ale ka ɲɔgɔn dɛmɛ sira fɛ a sigilen fanga la ka se bi ma ko a dira dugu fila min na o ye Basa ni Sagala ye sigidadenw olu y'u ka nisɔndiya yɛrɛ u ka dugutigi tɔgɔ la ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛna lafiyadaba di musow ma jiko gɛlɛya mun tun bɛ ka se ka camanba k'o ta ka a bɔ a kɔnɔna la. Sikasokaw baara jalajɛba dɔ sigira sen kan ka kɛ ni bi alamisa mɛ kalo tile 29 ni o bɛ tali kɛ faso baro kɛnɛ ko o ye an ka jamana seko ni dɔnko san 2025 a hakilina bɛ o de kɔnɔna la ka se ka taa se yɔrɔ caman na ka kuma falenfalenw kɛ hakaja sifinnakaw ka se k'a dɔn faso kanu walima ɲɔgɔn dɛmɛ o ye fɛn jumɛn ye ko nin jalajɛba in a kun sigilen don faso dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni o humanisme ye ani fo ka taa se an danbew ma ka se ka olu labato kɛnɛ mun kan ni an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe ale ka lasigidenw tun bɛ kɛnɛ kan ni ka taa baroda in ka hakili falenfalenw kɛ Sikasokaw bara yaasa sifinnakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw ani faso kanu ani an danbew labatoli baaraw kɔnɔna la. Keba an ka jamana kɔkan kibaru kɔnɔna la Sidi Ulta ale de kɛra farafina waribonba badi o ɲɛma ye bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire faba Abidjan kɔnɔna la kalata tun bɛ ka kɛ yaasa ka se ka badi ɲɛma sigi a yɛrɛ la k'a fɔ Moritani ka den mun bɛ ni o ye Sidi Ulta ye ni ale kɛra ni waribonba in a ɲɛma tannan ye ko kalafiliw ye ale de ye sɛbɛya di a ma a yɛrɛ la k'a fɔ a bilala maa mun nɔ na o de ye Akinwuzi Adesina a bilala ale de nɔ la nin waati in na maa kofɔlen bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ délégation kun nana Mali jamana kɔnɔ ka na dɛmɛ ɲini an ka jamana ɲɛmaw fɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ kɔkɔrɔmadon ɲini ko ka se ka nin maa kofɔlen ni o ye Moritani ka den ka a kɔkɔrɔmadon badi ɲɛmaya sigili la o ko de kɔfɛ ɲɛmaya a dira ni maa kofɔlen ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa mun don ko a janbe kosɛbɛ farafinaka keleya a n'a ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ farafinaka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw baaraw fɛ ko nin maa kofɔlen a kun kɛra Moritani bangiba dɔ o ɲɛma ye wa a ye san 30 kɛ o expérience de bɛ a la ani fo ka taa se bangi mun bɛ ni u b'a wele ko Badeya ni o ye arabuw ka bangi dɔ ye ko a kun kɛra o fana ɲɛma ye ko maa mun filɛ nin ye a bilala jɔyɔrɔ mun na a b'a dɔn wa n'a ka kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaw u ye musaka dɔ sara musaka mun de tun b'a to u ka se ka to UEMOA kɔnɔna la farafina tilebiyanfɛ jamanaw ka waribon ni jamana 8 b'a kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ u kun kan ka wari mun sara u ye a sara fo ka 100 sara la 10 fara a kan miliyari 82 ni buruburu u ye o de sara ko ka kɛ ni UEMOA ka hakilinaw ye o de tun b'a to Côte d'Ivoire jamana ka se ka baara kɛ a kɔnɔna la ka nafa sɔrɔ ko u sera ka o nafolo hakɛ in sara ni waati in na Guinée Conakry jamana ɲɛmaw u ye sariya dɔ ta a yɛrɛ la k'a fɔ ko ka se ka yɛlɛma don Guinée Conakry jamana bangebonba mun bɛ yen nɔ o marali koɲɛ la ni o ye Banque centrale de la République de Guinée Saoudou Balde ale kun de bɛ jamana ɲɛma ale de kɛra sugantira ka kɛ ni bangi a ɲɛma ye a yɛrɛ la k'a fɔ nin waati in na ka to jamana in gouverneur vice gouverneur de kun don ni o ye nin bangebonw ye ale de bɔra a nɔ la Saoudatu Balde de bɔra a nɔ la ni ka se ka yɛlɛma don a la a yɛrɛ la k'a fɔ ko Côte d'Ivoire Guinée Conakry jamana ɲɛmaw k'u ye fɛlɛn dabaliw de kɛ ka se ka yɛlɛmali don nin ko in na ko bawo ko yuruguyurugu ni donko juguya dɔ tun bɛ ka kɛ Guinée Conakry bangebonba in na o de b'a to k'a fɔ maa mun ni o nana nin waati in na o de kɛra Saoudatu ye Saoudatu ale nana nin waati in na Balde ale ye maa mun nana bila o de kɛra Alimami Sila ye nin bangebon in na n'an bɔra o kɔnɔna la Ganakaw olu ka lasigidenso kun datugura Amérique jamana kɔnɔ ka kɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna ye bawo ko jamana ka nafolo
yurugu ani fo ka taa se ko majɛn dɔw kun bɛ nafolo ko la ni lasigidenso in kɔnɔ o de la u kun ye a datugu ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kɛ ni alamisadonya in ye lasigidenso in seginna ka dayɛlɛ k'a ka baaraw daminɛ. Togo jamana ɲɛmaasow ye hakilina dɔ ta ko k'a daminɛ mɛ kalo in na Togo jamana minisiri bɛɛ lajɛlen ko u ka dukɔnɔna ji ni kuran u yɛrɛ de b'a sara u yɛrɛ ye. Bawo ko jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnla jamana sɔrɔ bosodaw minisiriso ale y'a ye k'a fɔ ko a ka kan yaasa Togo waganɛba ka bugun ko minisiriw bɛ depansi minnu kɛ ji ni kuran na u yɛrɛ ka dukɔnɔ la ko a ka da u yɛrɛ kun. Bawo ko b'a to jamana ka ji ni kuran ka se ka taa a tacogo ɲɛnɛma na ka sɔrɔ a ma kɛ ni damatɛmɛ wale ko wa ko nin kuma in na gɛlɛya mun bɛ jamana kan yaasa ka jamana waganɛ bugun k'u y'a ye k'a fɔ yanni a ka daminɛ dugumamɔgɔw la fo sanfɛmɔgɔw fɔlɔ de ka u ka kɛta kɛ ka a ka bɔ olu de kun u ka ji ni kuran mun bɛ jɛni u ka dukɔnɔnaw la k'u yɛrɛ ka o sara. Nigéria jamana kɔnɔna la Amnesty International ale ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ka kɛ ni san 2 ye ko mɔgɔ 10,000 hakɛ olu de nin tora maa ŋaniyajuguw ka walew ani fo ka taa se bandibaw ka mɔgɔ faga walew fɛ Nigéria jamana kɔnɔna la u ka rapport dɔ n'u y'a publié ka kɛ ni mɛ kalo tile 29 ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Nigérakaw bara m'a ye k'a fɔ jahadisiw ni o ye marifatigiw ye ani fo ka taa se bandiw ko olu bɛ ka gɛlɛyaba ta ka a ɲɛsin jamana kɔnɔ denw ma k'a dɔw bɛ tɛmɛ politiki siraw ani fo ka taa se sira wɛrɛ fɛ nka ko fo k'a lajɛ yɛlɛma ka don nin ko in na ko n'o tɛ ko nin ko in cayara k'a bɛ maa wuli kun bɔ. Libi jamana kɔnɔna la jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ tunganataga kow jateminɛ olu ka rapport kɔnɔna la dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko tunganataga n'i y'a ta k'a lajɛ a yɛlɛla sanfɛ 100 sara la ni 4 hakɛ ye bawo ko tunganaden minnu ni u tɛmɛna Libi jamana fɛ bi ko a bɛ taa jɔ fo mɔgɔ 80,000 ani mɔgɔ 858 hakɛ la bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Libi ye dancɛ ye tunganatagaden caman bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ ka se ka taa se u seyɔrɔ la k'a dɔw bɛ dɛsɛ ni cogo t'u bolo n'u ka nafolo banna u bɛ diyagoya ka taa sigi Libi jamana de kɔnɔna la o de la ko Libi tuganake hakɛ cayara ka se nin wale ma jateminɛliw kɔnɔna la. Kibanan bɔrɔ kɔnɔna la Faransi kaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ni ale ye Morbihan ye ko jalaki binna a kan ko nin maakofɔlen in tun bɛ jala de ta k'a ɲɛsin sifinnakaw ma sifinnaka minnu ni olu ye mɛlɛgɛnin fitininw ye ko jalaki min binna a kan a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye nin wale ɲɔgɔn 299 hakɛ de ta k'a ɲɛsin sifinnakaw ma jalako sira fɛ ko sariya mun bɛ nin wale in kɔn Faransi jamana kɔnɔ o de y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛya tigilamɔgɔ in ko a bɛ lasago kaso la fo ka taa se san 20 kaso k'a kan ka o de kɛ ka kɛ ni a ye waleba mun kɛ walejugu mun ni a tɛ bɛn Faransi jamana kɔnɔna la. Allemagne y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna Ukraine jamana dɛmɛ ko ka se ka taa misiri dɔw ko ka o dilan ka kɛ ni Ukraine ni Russie bɛ ɲɔgɔn na ko ka taa misiri dilan Allemagne dugukolo kan ka di Ukraine ma u ye o de dantigɛli kɛ ka kɛ ni arabadonya in ye Allemagne u ka ɲɛma ni o ye chancelier ye Friedrich Merz ye ni ale kun ye Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ka bisimila Berlin a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ de ta k'a don Ukraine jamana ma yaasa kɛlɛ min b'a ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na. Amérique jamana kɔnɔna la u ka sanfɛ kalansoba mun bɛ yen nɔ ni o ye Université Harvard ye olu kalanden caman mɔgɔ 100 hakɛ u bɔra ka nisɔngoya taamaw yira bawo ko kabi Donald Trump ale nana fanga la Amérique jamana kɔnɔna la fo ka se nin waati ma ko gɛlɛyaba de bɛ kalandenw kan ni sanfɛ kalansoba in kɔnɔna la ko ka fɛlɛ dabali kɛ ka se ka kalandenw ka hakɛw ka olu yɛlɛma yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min na k'u t'u ka kalanw sira fɛ. Tesla ni ale ye mɔbili mariki ye mariki mun n'a sigira sen kan Amérique jamana waritigiba Elon Musk ni ale ye Twitter kɔrɔ ni a bɛ wele ko X bi o tigi ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Tesla feereli hakɛ jiginna kosɛbɛ bawo ko ka kɛ ni san tɛmɛnenw ye ko n'a sɔrɔ mɔbili in tun bɛ san ka se 100 sara la ko 50 bɛɛ lajɛlen bɔra a la ko o de balila ka kɛ u t'a dɔn k'a fɔ
nin ko in kɔni mun ye a lase u ma wa k'u bɛ k'a lajɛ de Tesla u kan ka yɛlɛma mun don a la ani u kan ka wulikajɔ minnu kɛ ni mobili lawata in n'a ka di staru ye kosɛbɛ ko ka se ka a lajɛ cogo min na u bɛ se k'u ka chiffre d'affaires kɔrɔ u tun bɛ feereliba mun kɛ a la ka se ka o hakɛw sɔrɔ keba ninnu de bɛ dan siri bi bamanankan kibaru la ka kɛ ni mɛ kalo tile 29 ye san 2025 ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don janni ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan jaw kun yɛrɛla aw la aw balimakɛ Keba Jalo fɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.